Adama Ben le cerveau ale ka critique la sɔgɔmada in na Bamako sigida 6nan critique la k'a daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 10 fo kana se wula nɛgɛ kaɲa 15 ma baaraw tun bɛ senna ni waati in na sa kiri o kɔni jaabiw dila maaw ma. Foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ an kun bɛ salle kɔnɔ depuis sɔgɔma kuma daminɛna président ye kuma di avocat ma donc olu ye kumaw ta ka fɛn caman fɔ a la. Après procureur nana do kuma na donc l'état min ma ani avocat kan bɛ crédit de l'état ma ko kelenw tɛ ko parce que ko cybercriminalité ta article 58 k'i b'a ye ko bɛ crédit de l'état min fɔ ko ni musaka ko taw tɛ kelen. Donc maintenant avocat y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ fili ou bien majɛ ye procureur ye sɛbɛn min kɛ ka di ka taa ne o bu olu bolo kɔnɔna na. Donc samasamani guana o yɔrɔ in na mais o bɛɛ kɔfɛ faamuyaliw nana don ko la ko nana bila sen kan ka tile. Donc avocat y'u ta fɔ procureur yɛrɛ y'a ta fɔ kana se fo kuma tɛnguna bɛn na yɔrɔ min na ni président yɛrɛ ye question caman posé a kun procureur fana ye question posé a kun kana se fo a ka avocat filaw ma. Donc a y'a yira a ka kuma na k'ale ma nin kuma in kɛ pour que ka se ka tiɲɛni don jamana marabagaw yɔrɔ ou bien ka tiɲɛni kɛ ka si jamana ma ale ye kuma in fɔ pour que ka se ka jamana kɔnɔdenw wele ka na pour que dɛmɛ bɛ se ka lakuraya ka si marabagaw ma cogo min na o dɛmɛ ka kɛ wa a m'a kɛ fana ko pour que ko ka se ka jamana lagosi ka marabagaw ni jamana kɔnɔdenw kɔ don ɲɔgɔn ma ale tɛ se ka kɛ jamana fan dɔ ye min ye CNT membre ye ale donc Ben même est un état en lui-même. Donc étant membre du CNT il ne peut pas se permettre de porter atteinte à l'état n'a yo ka be comme ay atteinte porter à yɛrɛ de contrôle la. Donc maintenant kumaw nana fɛngɛ a y'a yira procureur la k'a fɔ procureur ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ko procureur ma a bɛ se ka kɛ n ka kuma ma faamuya wali i ye kuma faamuya cogo min na i y'a ye cogo min na ou bien i y'a yɛlɛma cogo min na. Procureur ko kuma ninnu bɛ maa siran ko k'a sababuya kɛ i b'a sɔrɔ maliyɛn gansan caman bɛ yen k'u bɛ k'a fɔ ko Ben ye kuma min fɔ nin kuma in bɛ se ka kɛ muruti kuma ye nin bɛ se ka kɛ jatigɛ kuma ye nin bɛ se ka kɛ kuma ye kuma min yɛrɛ bɛ mɔgɔ jigi tigɛ jamana ko la. A bɛ se ka kɛ ale procureur ale y'a mɛn ale siran kojugu ale bɛ taa billet ta ka visa ɲini ka boli ka bɔ Mali la parce que kumakan in bɛ na cogo min na donc Ben ko non ko o si de tɛ mais ɲininkaliw bɛ ka taa kumaw bɛ ka kɛ finalement il est venu kuma faamu mais baara ye a ko k'ale bɛ jama ka hakɛ de ɲini donc ale bɛ yan jama de kama ale tɛ yan mɔgɔ kama ale tɛ yan foyi kama jama ani jamana kɔnɔdenw a b'olu ka hakɛ de ɲini donc o de ye ale ka fonction de fɛngɛ de public ye quoi. ko ka san 2 o de bɛ kɛ kaso ye san 1 kaso o bɛ juru don a la donc kuma in bɛ o de kan. Critique jaabi kunfɔlɔw bennen kɔ maa dɔw y'u hakilinataw di an ka jɛkulu lamɛn. Ne dusu kasilen don dɔɔnin quoi parce que ne bolo nin tun bɛ se ka dilan ka sɔrɔ a ma se nin si ma quoi parce que an ka tiɲɛ fɔ yɛrɛwolo mɔgɔw u ye baara kɛ Mali u ye baara kɛ ni cɛman tɛ fanga mɔgɔw ye ni fili tun bɛ kɛ ni fili donna ko la o tun bɛ se ka don so kɔnɔ ka fininɔgɔ ko so kɔnɔ ne bolo o tun ka fisa ni ɲɛ quoi mais n'i ye ne ɲininka a bɛ o ɲɛ fiti kɛ nin kɔ tuguni quoi parce que maa minnu bɛ Mali kɔ Mali yɛrɛ kɛ bin mais a bɛ kɛ sababu ye o bɛ don yɔrɔ sɔrɔ. Ben minɛnen kuma caman fɔra vocal caman bɔra mais an ka bila an kunna k'a fɔ ko depuis Mali bɛ vocal ma fɔlɔ Ben na vocal bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ mɔgɔ caman ka vocal bɔra donc an kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka da justice la an ka da Ben ka kɛlɛ la an ka da Mali la an ka da Mali ɲɛmaaw la an ka da an ka sariya tigilamaw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Adama Ben le cerveau ale minɛna kabini tarata don ka sababu kɛ k'a ye kumakanw fɔ minnu bɛ dankari jamana yɛrɛ ka tabiyaw la min ye a ka critique laban ye o bɛna kɛ alamisa nata. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.